Tarata November kalo tile 17 san 2020 an minnu sɔgɔlen banna an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ka fatuli la, jamana ye tasibila lajɛ kɛnɛ sigi a ye bi génie militaire kan kɔnɔ. Ni aw ka kunnafoni kɛnɛ sigi ye. San 1948 Général Amadu Tumani Ture fatura tarata tɛmɛnen Novembre kalo tile 10 san 2020 Turki jamana na k'a si to san 72 la. ATT kɛra Mali jamanakuntigi ye san 2002 ka se 2012 ma. Kabini kunnafoni bɔra ka bin, tasibila foliw bɔra diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi kɔrɔ ma ka d'a ka baara kelenw kan. O de hokumu kɔnɔ bi tarata Novembre kalo tile 17 san 2020 an ka jamana ye tasibila lajɛ kɛnɛ sigi a tɔgɔ la. Kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ furancɛla fanga jamanakuntigi Badaw bolo, a kɛrɛfɛ furancɛla fanga président dakan colonel Asimi Goïta ni ministre ɲɛmɔgɔ Moktar Wane tun bɛ yen. Maaba caman tun b'a kɛnɛ kan, i n'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔw Alpha Omar Konare ani Jɔnkunda Tarawele, fo ka se an teri jamanaw ka cidenw ni lasigidenw ma, ani ATT yɛrɛ ka denbaya, a jɛɲɔgɔn na teriw na kanubaw ma. Tolantan kibaruyaw la, tolantana sabaka nani mabɔ bilen. Mali ni Namibi ka kan ka tolantan min kɛ bi tarata Novembre kalo tile 17 san 2020 kan Cameroun san 2022 tile 4nan hokumu kɔnɔ, Mali kɔkan tolantana sabaka nani ma se ka bɛn bilen. O ye Musa Jɛnɛpo ni Amadu Aidara ye. Olu bɛ Angleterre jamana na ka fara Samba Kamara kan, ale bɛ Turki. A jirala k'u joginen don. Musa Jɛnɛpo ni Amadu Aidara fila tun bɛ Mali ni Namibia ka tolantan na Bamako yan juma tɛmɛnen 26 mars tolantan kɛnɛ na. Mali y'o sebaya sɔrɔ 1 ni fu. U y'a jira telefoni fɛ k'u tɛna se ka na, sabula gazon min bɛ Namibi o dilannen don ni masimafɛnw ye. Ka tolantan o ka farati b'o la mɔgɔ banabaatɔw fɛ. Ni Mali ye sebaya sɔrɔ bi, o ye Ala tanu ye. Ka n'a ma se ka ɲɛ, k'a bɛ fɔ k'u joginen y'u tugu ka yɛlɛ ni gazon dabalilen kan, min farati ka bon. O de kosɔn u ye sira di u tɔw ma k'u ka duwawu b'u ye. Samatasɛgɛw ɲɛmɔgɔ kapitɛni Amari Tarawele y'a jira ko ni mɔgɔ 3 nabaliya ye jɔrɔnankoba ye olu bolo ka da u jɔyɔrɔ kan Mali tolantanko la. K'a b'a ɲini Ala k'u ka duwawu minɛ ani sebaya ka segi so. Nabibi gosili bɛ ni Mali sebaya sɔrɔli cɛ ka se kani Cameroun san 2022 kɛnɛ kan. Chad ni Laginɛ tun bɛ ɲɔgɔn na karidenw jamena. O labana filanibin na 1 ni 1. Yani ni bi tolantan jaabi ka bɔ, Laginɛ kɔni bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kulu A kɔnɔ ni kuru 8 ye. Mali bɛ kuru 7 la fɔlɔ. Kuru 3 bɛ Namibi bolo, Chad ta ye kuru 1 ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na, aw k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ in kan.